ni ɲɛ min ɲininka a bɛ komi ale tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ dɛ sina n y'a jɛya derisu kɔnɔ ko an ko Ali ibn Abi Talib a ye Abil Hayyaji ci ko a ka taa dugu dɔ la n'a ye munima ye a k'a bɛ touché ka bɔ yen n'a ye kaburu ye a kɔrɔtalen don ka tɛmɛ kaburu tɔw kan a k'a ni kaburu tɔw dala kɛɲɛ ko mɔgɔ minnu bɛ bon jɔ kaburu ka don k'olu ka kiri bɛ cogo di n ye nin fɔ derisu kɔnɔ n ko min ye ka karo dɔ kaburu la o ka kogo jɔ kaburu la ka bon jɔ kaburu kan n ko a bɛɛ kan ka ci de m'o de fɔ n ko mɛ a cibaga de tɛ bɛɛ ye n ko kaburu cili ye silamɛya sariya dɔ de ni fanga bɛ silamɛya la silamɛya ka kiriw de bɛ marché kaburu ni bon jɔra kan kogo jɔra kan misiri ba kan a bɛɛ kan ka ci ka bɔ ye de mais a cibaga tɛ bɛɛ de ye faamaw de b'a kɛ ou bien n'u ye mɔgɔ min ci ko o ni tɔgɔ sɛbɛn bɛ kiri kelen na wa hadisa nana naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qabr wa an yubna alayhi wa an yujada alayhi wa an yuktaba alayhi ni ya hadisa de shi de nye balili ke sima kana do kaburu la bogo min bora kaburu kono an ka kaburu bogo an ka da ola an kana fen wore fara kana yere bogo inte shi de nye balili kan kana sebeli ke kaburu ka donc ni sebeli sa hadisa sarahu bago do ko jahiliu tumbe sebeli chu minke ni su min fatura ube suin togo sebe ka jamu sabe ka to ka majamu aye bara bamunun ke ku sebe donc ko ci de nye ode bali comme niye togo doron de sebe ala ika su togo doro pour ka ke tamanse ko basita la donc ba do yen ni fo hadisa sa do ko ayi ni ci den ko sabili kana kala sabili fensi kana sebele fensi de kana ke kaburu kono ninde ko masale kana foy de sebe kaburu ka ibe se ka tamanse kala ibe se ka yiri do joy ka kaburu la ibe se ka do no ye chogome ibe se ka biriki do ke ka kaburu iba do ibe se ka kabakuru do ke ka kaburu la iba do ne o chogome me kana sebele to sebala bon ko ni mɔgɔ min bɛ dɛmɛ ɲini a ye dɛmɛ k'i ala ni kira kama i m'o de fɔ ou bien a ye n dɛmɛ ala ni kira kama ninnu n'a ɲɔgɔnna ka kira fara ka nin yɔrɔ la tɛ bɛn i b'a fɔ a ye n dɛmɛ ala kama mais i kana kira fara ka o yɔrɔ la ko fana ko ou bien a ye n dɛmɛ ni sinji ye sinji bɛ se k'a fɔ mais sinji ta bɛ fɔ ala ta kɔfɛ de parce que aya min nana ni ala ko wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arhama donc don ye arhama ni ya sage wattaqullaha ni arhama sage kata warhama ka ke fataha ye o ye aya sira sinji fana ye akana tige mais kalancogo wɛrɛ bɛ kuranna kalanbagaw bolo واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام بكسر كاسي أكاس فين جيكي كاساجي كتاب بهما نيا ساجي كتاب بهما بك تسالون به أي سر الله نيابي نيغون دليني على ميني أي سر سنجي فناي أبي نيغون دليني سنجي ميني نينتوني سنجي كما نينكني سنجي كما دونكو دو ويه كالانچوغو دوبي ويه على أرحامين كي ويه donc là mais min kanye hadamaden ni be delile ke abeke ni ala de parce que min ye kalancogo mi ne ko wal arhama uko ode kanye ka kala o chogola ka tawsuro chogola ode kanye ka teme wal arhamin taka parce que o koro yere ayesira la nye akana ala soso donc aka sira sinji fana ya kana tige bon konne ya udeme abe de kelenya nya udeme ala kama ika dawla ayin deme ala kama afo chogode la
bon ko dɔ ka ɲininkali mɔgɔ fila don dɔ ka juru tun bɛ dɔ la a ye juru de k'a la a ye juru dɔ ye juru ta dɔ bolo a ye juru ta min bolo a ko n ka juru min b'i la n y'a fara juru in na o kɔfɛ juru bɛ min na n'a yafara la n'o kɛlɛla awa ko n ka juru ma yafa la dɛ i b'a sara de i bɛ n ka juru sara ma yafa ko yala ni juru sarali b'a kan wa juru in sarali t'i kan ni mɔgɔ ko a yafara dɔrɔn o y'a bannen juru in kɛr'i ta ye a dir'i ma dili fana dɔnnikɛbaw bolo n'i ye fɛn ta k'a di mɔgɔ ma a y'a minɛ a kɛra a ta ye ciden ko ni mɔgɔ misaliya a ko misaliya jugu ta ɲɛ a ko mɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni e bɛ fɛn di mɔgɔ ma i bɛ sagi ka sagi ka taa tigi ma i ye min dɔ ko i b'a bɔsa la a ko a bɛ komi wulu n'a fɔnɔna n'a bɛ sagi ka taa ka fɔnɔ don a tigi ye min kɛ a ye haramu kɛ n'a sagira ka taa ka juru ma yafa sara n'a y'a minɛ a ye haramu minɛ parce que i yafara min na kaba o diraw a y'a sɔrɔ tigi y'a minɛ fana a b'a bolo o banna ye pewu o ye hiba de ye o banna ye pewu awa ciden fana ko ni mɔgɔ min bɛ fɛn di mɔgɔ ma o kɔfɛ i bɛ sagi ka minɛ a la a ko a bɛ komi wulu n'a fɔnɔna n'a bɛ sagi ka taa ka fɔnɔ don donc a tɛ daga e ka bɔ yafa in na bon juru bɛ e min na juru in sarali t'i kan a kɛr'i ta de ye a dir'i ma de a sarali t'i kan tuguni ale ye min kɛ a ye haramu kɛ bon ko an ko abul hayyaji ali ko kata kaburu min kortalen wa kaci bon an ko ciden ko bogo min bora kaburu lai kana fen farauka bon nin ko sisa ni ye kaburu bogo min bora la a cayara wajja ko do o bogo imbe ka da kaburin ka wa ube ni kaburin shera hake do ma ba to yede nin bɛ se ka kɛ cogoya dɔ la misali la su minnu bɛna kɛsi la bogo min bɛ bɔ kaburu kɔnɔ ni kɛsi donna kaburu kɔnɔ n'a ko a ka bogo in bɛ k'a kan n'a ma a jigi dɛ a bɛ kɔrɔta kojugu wala o sugu in n'a yɛrɛ y'a dɔn ni bogo in bɛ dara k'a bɛ tɛmɛ hakɛ la ni kaburu sera cogoya dɔ la ni kaburu kan ka to cogo min na a b'o to cogo la ou bien a bɛ bogo in jigi kɔnɔ a kana kɔrɔta kojugu a bɛ ɲininkali ninnu surunya ɲininkali faamura dɔrɔn an ko cɛ dɔ ko ciden ma a ko n bɛ sali kan n ka sali n b'a tila sabanan kɛ ka sali kan ciden ko ye hɛrɛ mɛ n'i ye dɔ fara ka kaɲɛ a ko urubu naaninan a ko n'i ye dɔ fara ka o kaɲɛ fo a ka taa ko n bɛ n ka sali bɛɛ kɛ ka sali kan ni hadisa laɲini mun ye duwawu maana buntɛmiya ko laɲini min ye i b'a sɔrɔ ni n cɛ a bɛ komi u bɛ bun kabi ni ma fili o de don a ko ni n cɛ duwawu kɛrɛkɛrɛnlen dɔ de tun b'a bolo n'a b'o k'a yɛrɛ ye a ka sali la nin sali kɔrɔ tɛ ko i bɛ sali min don duwawu de don n bɛ n ka duwawu min kɛ n ka sali kɔnɔ n bɛ duwawu min kɛ n yɛrɛ ye n ka sali kɔnɔ n bɛ a tila sabanan k'i ye ka sali kan n b'a tila sabanan kɛ ka sali kan n bɛ duwawu min kɛ n yɛrɛ ye n ka sali kɔnɔ n b'a tila naaninan kɛ ka sali e kan ciden ko a ye dɔ fara kan ko n bɛ duwawu kɛ n yɛrɛ ye n b'a a bɛɛ kɛ ka sali e ka ciden kan ciden ko bɛ wasa ka hami bɛɛ la laɲini ye nin de a ka duwawu minnu bɛ sali in kɔnɔ de laɲini y'o de mɛ a kɔrɔ tɛ ka sali in bɛɛ kɛ a ka sali jɔlen don i ka sali ciden kan kunbelen mina to i ka sali ciden kan laɲini t'o ye dɛ nin ɲalen yɔrɔ la n ka duwawu de duwawu minnu b'a bolo sali kɔnɔ bon tɛmɛ ko a bɛ komi
Allahu a'lamu duwawu kere-kerelen do de tumba bula ka sallila ba ka yere akan tumbo duwawu de ma bo ciden ko niyo o beke ka sallin kan yere o bi wasa la nyini yen nyoro ye o kasoro don ke ba ko ni hadisa sanadu kuma nanara ne kuma sale hadisa in kanyi me o ko ni hadisa la jani hadisa to be bo nyogon koro parce que hadisa to la salli jikru chaman de ba kono duwawu chaman de ba kono bo ciide ñere fana ka duwawu bolen tumbe ñogon korode wakati dola be duwawu kenin duwawu doye wakati dola be duwawu kenin duwawu doye abe duwawu caya salli kono ate comme hadamadin ki ka salli beke ka duwawu beke fana ke allahumma salli donc la nin ce kala ni yere ale yere be duwawu min ka yere ya ka salli kono de la ñini yo ode la ñini te ko i ka salli be a yoro be i ka salli ciiden ka la ñini toye ما مفهوم bon ko ñinin kali balima kedo fatura aya ka muso fula to bo muso fula ye idasigi ke kalo nani ni tileta kalo naani tileta done e banne a dona ko muso doyi kono bala kalo tani tile naani wasera ube akai day kono de nin kai day fo aka jigido wa ulatul ahmal ajaluhunna yadana hamlahunna ala ko muso munun kono mado uluka idaye de uka jigide donc nin kai date kalo naani e kono te minna o ka idda danye kalo naani tileta mais kono be minna kono sabatira minna o kayi dayde fo kata jigide wa alaikum salam mi kebe nugun tengani akenyi dani magana saria bon ko ambalma ke do ko ale yame dola ko ni den fitini soro ibi boloda Allah waraka ka do fo avec kisi jeneyama ko nimbe chogode nema delika ye nema delika ninye Allahu alam bo ko doko min nana suratul baqara kono ni tuma mi ala ko alebe adamata ko malikaw ko ebena fenda min nabe cinyali ke dugu koloka ko yala malikaw yo do chogodi ko adama bena cinyali ke dugu koloka damfe wurode tumbe dugu koloka adama nyawa nam doni ke bawo ko jinnaw tumbe dugu koloka adama nyawa wali janna min qablu tuma mi ala adama dani fo ako wali jan min qablu ako jinnaw fana ne yuda henye donc nunun koso do ko jinnaw folo de tumbe dugu koloka o ko fe ala nana adama da tafsirkalaw do fana ko ay ala ya la duniya malika wala nillaha law done ile hamuni tamanse doye ko adama dumbe na sinyalike dugu koloka ku ya doni ode nin tafsir kula be tafsir la do ko oho jinnaw de tumbe dugu koloka adama daw nyew ye sinyalike ala yunu bila bo dugu koloka ku bila kerefe ka adama da ani adama dum bila dugu koloka o bo della ko li janna min qablu o yo della ko ye do fana ko ay
u ye adama ni adamadenw ye adamadenw tiɲɛli dugukolo kan u y'a dɔn ala yɛrɛ de y'u ladɔnniya la ni lahala dɔ lahala min alahu alam N ye ɲininkali min kɛ ko ni mɔgɔ dɔ fatura a fatura fatuli in kɛra kalo 2 a kibaruya ma dɔn a fatura ko a fatulu sera kalo 2 tɛmɛna a ka kibaruya ma dɔn kalo 2 kɔfɛ dɛ kibaruya nana a ka musow ma u b'a ka musow ma ko karisa fatura yala idda bata kibaruya nana ma waati min dɛ u bɛ idda bata fatuli waati de ma dɔɔni kibaw ko fatuli idda do bilali idda do ni fatulu de do idda bata banni de la banni kɛra waati min idda bata o de la kibaruya nali tɛ misali min filɛ nin ye a fatura fatulen kɔfɛ dɛ karisa fatura dɛ mais a fatulu ni sisan cɛ kalo 2 don han awa muso ka idda kalo 2 tɛmɛna kalo 2 ni tile 10 de tora la a b'o de sigi parce que idda bata fatulu kɛra don min dɛ a t'a ta kibaruya sera don min donc kalo 2 tɛmɛna kan a ka idda to kalo 2 ni tile 10 a b'o de sigi ni mɔgɔ dɔ fatura fana idda ye kalo 4 ni tile 10 de kibaruya bɛna a ka muso ma waati min kibaruya bɛ sɔrɔ waati min u ko karisa ninnu fatura dɛ mais u fatulu ni sisan cɛ kalo 5 idda t'a ka musow la u ka idda banna idda sigi t'u la u ka idda banna bon ni masayila nafa ye mun ye sisan ala ka ni silamadenw bɛ kisi fatuli minnu bɛ kɛ ji kɔnɔ sisan donc n'u ka fatuli kibaruya bɛna kalo 6 dɔw kalo 5 dɔw san 1 yɛrɛ olu n'a ɲɔgɔnna ni kibaruya nana wagati min ko ninnu tora ji la ni sisan cɛ a bɛ kalo 5 bɔ ou bien a bɛ kalo wɛrɛ bɔ idda t'u ka musow la u ka musow ka idda banna pewu awa bilali b'o cogo de la mɔgɔ dɔ a ye seerew bɔ ale bɛ jamana wɛrɛ de la a ko karisa i ka kɛ a seere ne ye n ka muso bila bi n bɛ letiri ci a ma letiri bɛ ci a ye letiri ci a ye letiri sɛbɛn a y'a ci sani letiri ka se muso ma kalo 1 tɛmɛna kalo 2 ni muso b'a ka kalo bɔ ye ni letiri nana wagati min a kalanna o ko mɛ ni letiri sɛbɛnra nin dati de la dɛ an bɛ muso ɲininka letiri sɛbɛnra dati min na ani sisan cɛ e ye kalo bɔ ye wa n'a ko letiri a ye dati min fɔ sɛbɛnni ni sisan cɛ ne ye kalo bɔ 1 ye a ka idda tora joli kalo bɔ 2 aw filɛ ka nin letiri dati sɛbɛn wagati min fɔ an filɛ ka bilali fɔ wagati min fɔ ani sisan cɛ ne ye kalo bɔ 3 ye dɛ idda banna ubɛ ma ban idda banna fo n'a y'a sɔrɔ nin bɛɛ fo n'a y'a sɔrɔ muso kɔnɔma don n'a y'a sɔrɔ muso kɔnɔma don o ko ni letiri nalen ni letiri sɛbɛnlen ani bilali fɔlen ani sisan cɛ kalo 3 ni muso kɔnɔma de don wa ulatul ahmali ajaluhunna yadanna hamlahunna o kɔni idda ye de fo a ka taa jigi dɛ o idda ye fo a ka taa jigi dɛ min fana fatura de fatuli kɔfɛ ni kalo 2 ye dɛ ou bien kalo 4 tile 10 kibaruya nana a ka muso ma o wagati dɛ o y'a sɔrɔ nin fatura ni kalo 4 tile 10 mais muso in kɔnɔma de don nin ka idda ye de fo a ka jigi de wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadanna hamlahunna bon ko ni mɔgɔ min sunkalo tile la a sunnen don a y'a yɛrɛ tugu ka sun tigɛ
yala kafara bala comme ni mogo minya afurmuso je nyogonya sungalo tiralawa la kuma sahale kafara taka ni mogo minyi asuntige sungalo la suntige few ni hadamade mi suntige le ni kafara be suntige min nofe suntige fe min nofe o yede ki yere tugu ki muso je nyogonya kafara bo doronde nofe kafara bo doronde nofe mais ni mogo min y'a yɛrɛ tugu da a ye dumuni ka y'a yɛrɛ tugu ka sun tigɛ a ye junububa kɛ a bɛ tuubi ka taa ala de ma ka ala yafa deli ka don in sara ni sunkalo tɛmɛna a bɛ don in sara don kelen mais kafara t'a la minnu b'a fɔ ko ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ tugu sunkalo la ko a kafara i ka kalo fila su mɔgɔ min ye don kelen yɛrɛ tigɛ o sunkalo kɔnɔna don ni a ko o ka kalo fila su k'u tugu ɲɔgɔn na o bɛ se k'o de sɔn o yɛrɛ ka tigi labɔli yɛrɛ k'a bɔ sunna siɲɛ kelen k'a bɔ sunna siɲɛ kelen donc kuma sahalen t'o ye dɛ ni min y'a tugu ka sun tigɛ sunkalo la a ye junububa kɛ a bɛ tuubi ka taa ala ma a bɛ don in sara wa don kelen k'a fɔ a b'a sara kalo fɔlɔ tɛ kuma sahalen ye kafara t'a nɔfɛ fana min b'a nɔfɛ tuubu ala yafa deli ani ka don in sara hadisa sahalen tɛ kuma sahalen t'o la hadisa sahalen t'o la ayiwa ko waati sera mais an tɛ se ka cɛkɔrɔba sagi cɛkɔrɔba fana ye ɲininkali fila kɛ a ko ɲininkali fɔlɔ ni mɔgɔ min n'a y'a ka muso bila kalo kelen dɔrɔn muso jiginna o bɛ cogo di i da banna kɛ kalo kelen yɛrɛ tɛ hari lahaja dɔɔnikɛbaw ko hari sogoni jatu bɛ ɲa tugun n'a yɛlɛ e ko e ye ka muso bila dɔrɔn bilali kɔni bɔri da kɔnɔ a sabatira i y'a bila e y'i ka muso bila militi damadɔ dɔrɔn muso jiginna i da banna hari ni bilali fɔlɔ dɔ i da banna i bolo ni nimisara i muso nimisara i bɛ se k'a furu mais a bɛ furu siri kura de furu nafolo kura de bɛ bɔ n'a y'a sɔrɔ bilali ma dafa saba ye mɔgɔ fatura a ko ni mɔgɔ fana fatura a ka muso kɔnɔma don kalo kelen muso in jiginna i da banna kalo kelen yɛrɛ tɛ dɔɔnikɛbaw ko ni mɔgɔ fatura sisan an b'a kɛ k'a kɔ u ko muso fana a jiginna sisan a ka i da banna ni mɔgɔ fatura an b'a kɛ ka su kɔ u ko a ka muso fana jiginna sisan o muso y'i da banna subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni ɲɛ min ɲininka a bɛ komi ale tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ dɛ sinan n y'a jɛya derisu kɔnɔ ko an ko ali ibn abi talib a ye abil hayyaji ci ko ka taa a ka taa dugu dɔ la n'a ye munima ye a k'a bɛ touché ka bɔ yen n'a ye kaburu ye a kɔrɔtalen don ka tɛmɛ kaburu tɔw kan a k'a ni kaburu tɔw dala kɛɲɛ ko mɔgɔ minnu bɛ wa bon jɔ kaburu ka don k'olu ka kiri bɛ cogo di n ye nin fɔ derisu kɔnɔ n ko min ye ka karo dɔ kaburu la o ka kogo jɔ kaburu la ka bon jɔ kaburu kan n ko a bɛɛ kan ka ci de m'o de fɔ n ko mais a cibaga de tɛ bɛɛ ye n ko kaburu cili ye silamɛya sariya dɔ de ni fanga bɛ silamɛya la silamɛya ka kiriw de bɛ marché kaburu ni bon jɔra kan kogo jɔra kan misiri ba kan a bɛɛ kan ka ci ka bɔ ye de mais a cibaga tɛ bɛɛ de ye faamaw de b'a kɛ ou bien n'u ye mɔgɔ min ci ko o ni tɔgɔsɛbɛ bɛ kiri kelen na wa hadisa nana naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qabr wa an yubna alayhi wa an yujada alayhi wa an yuktaba alayhi ni ye hadisa de ci de ye balili kɛ sima kana don kaburu la bɔgɔ min bɔra kaburu kɔnɔ an ka kaburu bɔgɔ an ka da o la an kana fɛn wɛrɛ fara kan n'a yɛrɛ bɔgɔ in tɛ ci de ye balili kan kana sɛbɛnni kɛ kaburu kan donc nin sɛbɛnni sa hadisa sarahubagaw dɔw ko jahiliw tun bɛ sɛbɛnni sugu min kɛ ni su min fatura
u bɛ su in tɔgɔ sɛbɛn ka jamu sɛbɛn ka to ka majamu a ye baaraba minnu kɛ k'u sɛbɛn donc ko ciden ye o de bali ko mais n'i ye tɔgɔ dɔrɔn de sɛbɛn a la i ka su tɔgɔ dɔrɔn pour ka kɛ taamasiyɛn ko baasi t'a la dɔnnikɛlaw dɔw ye nin fɔ hadisa sa dɔw ko ayi ni ciden ko sabili kana k'a la sabili fɛnsi kana sɛbɛnlen fɛnsi de kana kɛ kaburu kɔnɔ nin de commençalen kana foyi de sɛbɛn kaburu kan i bɛ se ka taamasiyɛn k'a la i bɛ se ka yiri dɔ jɔ i ka kaburu la i bɛ se k'a dɔn n'o ye cogo min i bɛ se ka biriki dɔ kɛ i ka kaburu i b'a dɔn i bɛ se ka kabakuru dɔ kɛ i ka kaburu la i b'a dɔn n'o ye cogo min mais kana sɛbɛnni tɔgɔ sɛbɛn a la